Alamisa ye janvier kalo tile 9 san 2025. An minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni an ka camancɛ fanga ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye. A yirala k'a fɔ jamanaden dɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilina tilan o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. U y'a yira k'a fɔ san 2024 kɔnɔna na, u yɛrɛ kɔni bɔla ka gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ, fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɔrɔ ko ale kunkan ko ye, fo ka taa se kuran ko o yɛrɛ kɔni ma. Jamanaden dɔw olu yɛrɛ fana kɔni bɔla k'u hakilina o yɛrɛ kɔni di. Olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ yɛlɛma caman o yɛrɛ kɔni donna lakana cogoya la olu ka marabolo la. Bi alamisadon janvier kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bolola baarakɛlaw olu ka ɲɛmaaw ye, olu bɔla ka baara dayɛlɛ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛ an ka faba kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni bolo fara bɛna janya ka taa se fɔ tile 3 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma. U yɛrɛ kɔni bɛna nin baara kɛ kun min kama, o de ye walasa baara kura nata ninnu ka se ko olu sɛbɛntiya, hali baara minnu bɛ sen na ka olu tɔ sigi sen kan. Barrick Gold, a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka bagabagali kɛ, bagabaga minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, ni a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ɲɔngiri kɛ bolodi ɲɔgɔnma min ni o yɛrɛ kɔni bɛ u ni Loulo-Gounkoto ni ɲɔgɔn cɛ, ni ale bɛ Kɛɲɛba marabolo kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla janvier kalo tile 6 san 2025 kɔnɔna na. Ka sanga ni sɛnɛko ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye, an bɛ taa Kajolokaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ Kajolo marabolo ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kafo jiginɛ ale ni u ka bɛndenya ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka sɛnɛkɛ ɲɛmaaw ye, olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ tarata don janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na. Ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni bolila min kan sa, o de ye k'a yira k'a fɔ a yirala k'a fɔ Kajolo ale yɛrɛ kɔni bɔla ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɔɔrimugu sɛnɛ ale yɛrɛ kɔni kun ka ko la, min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ka hɛkitari 660 ɲɔgɔn kɔ la, min yɛrɛ kɔni kɔɔri ni o yɛrɛ kɔni sɛnɛ ma ɲɛ fiyewu u ka marabolo kɔnɔna na. An bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ tarata don janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na, nɛgɛ kanɲɛ 12 waati, a yirala k'a fɔ tiɲɛniba dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla olu ka marabolo kɔnɔna na. Tiɲɛniba min ni u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tajiso dɔ ye, ni o yɛrɛ kɔni bɛ u ka gari cɛmancɛ la, ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka tasuma o ta, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u y'a yira k'a fɔ u kɛrɛfɛ butigi caman tasuma yɛrɛ kɔni ta la ni olu yɛrɛ kɔni fan kelen. U y'a yira k'a fɔ tasuma yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yɛrɛ kɔni ye tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni don nin yɔrɔ kofɔta in ale kɔnɔna na. U tilala tuguni k'a yira k'a fɔ maa 3 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni jogila, ni u yɛrɛ kɔni sera ka olu lase u ka CSRéf ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye protection civile, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sapeur pompier mɔgɔw, u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ kɛla sababu ye k'a to tasuma ye ale yɛrɛ kɔni sera ka jɔ. Minnu jogila, an bɛ Ala deli Ala ka nɔgɔya kun ye, Ala ka kisi nin gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa kɔkan kibaru la. Tchad, a yirala k'a fɔ kunu arabadon janvier kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na, muguci dɔ o yɛrɛ kɔni bolodala ka Tchad ale yɛrɛ kɔni capitale kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la N'Djamena. O y'a yira k'a fɔ muguci yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni dangan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale masurunya la. Fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana tigilamɔgɔ, olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛda kɛ nin binkanni wale tigilamɔgɔ ninnu kan. O hukumu de kɔnɔna na, u yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila. U y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, Tchad a yɛrɛ kɔni bɛ lakana o yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na. U bɔla ka ja dɔw yɛrɛ kɔni yira min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni binkanni wale tigilamɔgɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni maa caman su o yɛrɛ kɔni b'a la. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn a jɔn na.